radio sababu kan mo awni so akuluwe awka radio so mandila mi Royal FM sababu kan mo ne kanya sigi sanganya ndani otangu sira afaya so be awla dunia kafo o kasanga mari gera kuma Denmark ka lasgide ale dinana kana manyo ya keni Dr. Sugar ko kala mai gayi kunu ayi fuli bala suma kayira kafoko wa akan wure da ma ukasi ka fanfanyo wai jene ka feno ambala dona kafo sawa be jene bita kadaka ko jene kuni be here kono bi mari sasu talaka talacha baduma klefena sirao umakuma malikola Mohamedo Ali Batili ministre Kurodu kuka jaratili sirao ma kadaka sirao ma kabarake uyaso kumbe nyoy la kunungu akara nyoy mini u yagira ka fotna jaratili wala takanyesi Burkina Faso nono kafara wala to ka ngaso mana na dongwal fle dongwal mini Karim Sebe na la se awma wala ambi do donga alaka bi kle heredi awnene ambi adam nanga sigira ki warawe o tuguna aleni papa Sebe ka barani na bolo dala be wati jabo o kunugo ambela gele nyoso kunugo zewa meri kurkonnana kasanga ka barabul daluma ambala dona ka fa madame Kuyati ale kumeni kene ka kunu ani anga makoro bachama Senegal chama kumeni kene ka Senegal mulundu ka la siru ke kaira ka fo mami ganga fo ni ko ina koso we papa Sebe ani jekulu mere be ando ka balanya sinembe o tracteur ko ani Senegal koma bibi na tracteur re nyama be mami bulundu be tongulula o do Elijah isubu atara ma fo makisuba ko injara kusabe aye police mauma ayajira kafo ba mu je ka bala de nyonte wolu de beta machine nu takana na ikana ati Senegal uma gela fempem bala hele fempem bala na ma ke bala mai wolu na to nyima sola o satkala mala do na kafo ma chama kuma na commune maire ale ka danga folo kumeni kene kan las Nigeria kafara anga dugti la kauka belagere la série ke kunungo la série mi ne ajara abrajelle o anga ama ko fole muno lulu kumana kunungo anga ado dawlame wala sam se ga fana jono oso mena mer bo rabi an sogoma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh an shira hera ala ka ki hera dama zewa commune maire tora conseil communal tora ne tora be folji na ba bele dina ame folji créera la délégation mbora Bamako ta on segere ni kelen kambi adama ambo fo kontama o boro kaso o na kaso na ngora be folji papa Sebe si donc ni ko sawno ni ko kuma ga ta fa sawno ame kelen kambi ame papa Sebe na de no wakere de kam ni olu sona ka jo anju koro tracteur kura maran kono bi ni ye jatemine ke tracteur be compter maran kono mais assez vers nte maintenant chana jon magla au problème mbi parce que il est na folo sur ka fendo sa maintenant na bla o dara ko atlam bagati o gela do we alan papa sawra ono era afara kana sawbe ka soro yuwana mara kono saw biniya de temne tracteur be sremi ke erkelin kono peut-être droit do la mi saka kile ke o roka tracteur na fambayo doy ambe fondation mo alsa ka fondation aka partenaire mo alsa o kan no gado tracteur na pour que vraiment un clip mo mo saka so be ka tamaka saka so bere de saka so mais phénomène no ora so tamba so donc ambo la ninke partenaire de fait ani a pièce de change fana ka fere ke ko la sunya mara konana na ma nyago ka representant be
an b'a ɲini o fɛ u ka danaya d'a kan fɛn fɛn kan ka taa ni Bamakɔ a bɛ lajɛlen ka sɔrɔ an kɛrɛfɛ ale yɛrɛ sababu la an b'o laɲini kɛ partenaire dɔ fɛ halisa an tɛna kuma nin di caya parce que tile gana an bɛ foli lase an ka nabaga bɛɛ lajɛlen ma k'a daminɛ dugutigilakaw la k'a daminɛ an ka cikɛlaw secrétariat mɔgɔ mɔgɔ nana kɛnɛ nin kan k'an bɛna baro diya an bolo bi an b'o bɛɛ fo ka foli lase délégation ma halisa an b'o fo ka waleɲuman na an b'o so ka hakiliɲuman na halisa an bɛ dugawu de kɛ komi daminɛna nin ye a ka kɛ ɲɛtaga ko ye ala kana dan sira la a ka kɛ belebeleba ɲɛbila ye a kana k'a dan ye donc an bɛ dugawu kɛ vraiment Zewa commune tɔgɔ la ani ne yɛrɛ tɔgɔ la n bɛ foli lase bɛɛ ma k'a fɔ ala ka tile hɛrɛ d'an ma. Mali kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jɛnɛkaw olu kɔni sɛbɛkɔrɔ sabalen don bi o y'a yira u ka babu la k'a fɔ bi n'a y'a sɔrɔ seliba bɛ jɛnɛkaw bolo ko tile fila in na ye seliba dɔ ye kunnafonilaw gɛrɛl'u la ko ɲininka munna aw ko bi de seliba ye ko Mali sɔrɔsiw taara ka taa fɛn fɛn tun bɛ yen nɔ Mali b'u fara dugu caman kan ko u bɛɛ lajɛlen lafiyara nin waati in na o la o kɛra sababu ye u ye foliba lase Mali lakanabaaw ma k'a daminɛ Jɛnɛ mara la ala tɔnɔ b'o la ka taa fan bɛɛ fɛ Maribugu ko terroriste kelen tɛ a si kɔnɔna na bi o de la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko jɛnɛkaw kɔni sɛbɛkɔrɔ sabalen don bi u yɛrɛ ye laseli dɔ kɛ kama sɔn nin sawa in ma an ka o dɔw lamɛn. An kɔntalen don bi an bɛ waso bi ni don ye seli ye bi ye seli ye an bolo ni seliba bi jɛnɛ diɲɛna wallahi kuma na mɛtɛ bi an nisɔndiyalen don alhamdulillah alhamdulillah an b'an ka cɛbaw fo armée malien an b'u fo bi n'a ka kan an b'u fo sini kosɛbɛ an b'u fo sini kɛnɛ wa an b'u nɔfɛ finibɔ fo nɛrɛbɔ Allahu akbar mana mete alhamdulillahi rabbil alamina armée malien nana ya kuna sini fitiri selila u donna yan o kun ye don jumɛn ye mardi ou bien lundi mardi o donna yan mardi fitiri selile armée ma an ka cɛdenw donna yan hali ninnu ɲɛna yɛlɛ bi cɛ masira wallahi u donna yan jɛnɛ yɛrɛ yɛrɛ la Allahu akbar jɛnɛ vivre la Allahu akbar o ma kuma maa si fɛ o donna ka na o ka kan na min ye préfecture ye ka t'u sigi dugu munana video y'a partager dɔw b'a la u bɛna taa wa mɔgɔw bɛ ka ɲɔ ɲininka minnu nana nin ye cɛbakɔrɔw ye dɛ u ma na nafigiya la u ma na filani kafo la u m'a fɔ maa ye aw nana nin de la u m'a fɔ maa ye an mana nin na u sira dugu gɛra u tilenna yan a mɔgɔw bɛ ka ɲɔ ɲininka ninnu dun nana u bɛna taa min cɛya kuma man ca koyi wallahi a man ca u m'a fɔ maa ye a donna ta u m'a fɔ maa ye a bɔra ta dugumɔgɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ k'u nana ko u bɛna segin Seware sini dɔw ko k'u ye tile kɛ u si fila si yan dɔw ko an yɛrɛ mɛn k'u bɛna segin ka taa Bamakɔ de ninnu ye baarakɛlaw cɛbakɔrɔ a dala kan de don ko i b'i da i da de kɔrɔ wallahi Allah commandant Mete an bɛ sɔn min mun na bi sɔgɔma in na c'est à sɔrɔ u donna fɛn ma Allahu akbar 7h du matin ye ninnu sɔrɔ fɛn ma Allahu akbar mɔgɔ k'a fɔ i cɛ ɲɔgɔn ma ko cɛbakɔrɔ a t'i kɛ muso ye wallahi o ye tiɲɛ ye armée Mali ye cɛ ye Allahu akbar k'a daminɛ sɔgɔma fo ka taa se 15h ma sanfɛ de ka kalan wa duguma de ka kalan wa jolikɛnɛ ye bɔn cogo min jolikɛnɛ wallahi kungo kɔnɔna kɛra so kɔnɔna ye ɲɛ kala ala la
billahi ni ibi joni munun be femai ibi kulu de ye Denmark lasigi de ale fana tun bɛ Dr. Sogɛlɛ ko kala Mayiga fɛ kunungo ka a ɲini ka hakilina caman fara ɲɔgɔn kan o hakilina yɛlɛ kɛra sababu ye a mara dɔnniya ka fɔ ɲɔgɔn tun bɛ Denmark ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ ko caman bɔra la kama sɔrɔ min fɛ ko takuba ko min tun bɛ sen na ni Denmark tun b'a yɛrɛ ye o kɔnɔ Mali nana ye k'a fɔ o baara min bɛ sen na a ti ɲɛ ni fɛn fɛn dun ti ɲɛ ko kunsi to o kɛli la o satikɛ la o ye sira di Denmark kɛlɛcɛw ma a ma ɲa min kɔ Denmark lasigiden nana ka na Dr. Sogɛlɛ ko kala Mayiga fɛ an ka kuma walasa an ka ko don ɲɔgɔn na ka bɔ ɲɔgɔn na o la ko Dr. Sogɛlɛ ko kala Mayiga ale fana ma a ko bila girinda la a ko nin de ka ɲi ka da kan ko Mali ye nin de laɲini diɲɛ seligɛni jamana bɛɛ lajɛlen fɛ min bɛ ka na kuma Mali fɛ basi foyi tɛ Mali ani jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u ka na dɔrɔn n'u nana sigi bɛ kɛ ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na a ka ca Ala fɛ ko basi tɛ ka a ko foyi la o ko Denmark ka lasigiden nalen filɛ nin na cogo min na tan nin de ɲinilen don jamana bɛɛ lajɛlen fɛ walasa bɛɛ bɛ se ka kɛ eko la cogo min na halisa Mali kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɔrɔnfɛnmaw o CSP jɛkulu minnu n'u kun kɛlen bɛ ka marifa ta Mali kama don tɛmɛnenw la olu de farala ɲɔgɔn kan yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Itali ka laɲini kɔfɛ k'u kana walasa caman bɛ se ka bɔ mankan in na cogo min na Mali yɛrɛ tun dalen t'a ko la nka a ma ɲa min k'o taara ɲɔgɔn sɔrɔ o dongo Itali yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛlɛbanni ma malidenw ni ɲɔgɔn cɛ Ismail Wage ale tun bɛ a kɛnɛ kan o ye tɛgɛnɔ bila kɛ gafe la min ye maaw yɛrɛ da ko la ni muritikɛla tigilama min tun ye marifa ta Mali kama don tɛmɛnenw la o nana ye k'a fɔ ko k'a ko yɛrɛ ta k'a di a ɲɛmaya k'a di Mali gouvernement ma Itali lasigiden fana y'a fɔ ale nana ka na kumaɲɔgɔnya kɛ ni Dr. Sogɛlɛ ko kala Mayiga ye ko Mali y'o kana miiri k'a fɔ hakilina wɛrɛ foyi min bɛ Itali la ka taa juguya an fan fɛ ko o yɔrɔ si t'a ko la o bɛ min fɔ dɔrɔn o nana de walasa hakilinaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka Mali bɔ nin gɛlɛyaba in kɔnɔna na o la ko muritikɛla tigilama mun MNLA a n'a AMISIA a n'a jɛngoma ɲɔgɔn fɛn fɛn bɛ yen nɔ don tɛmɛnenw la minnu tun ye marifa ta Mali kama k'o nana ye k'a fɔ kɛlɛ in bannen de ka fisa an bɛ waati min na komi sisan Mali yɛrɛ kibaruyaw la halisa yali Mali sɔrɔsiw bɛ lihala jumɛn na bi ko an y'a fɔ an ka kunnafoni sow la maa ma n'i bɛ colonel Asimi Goyita ka page kan n'i b'a kunnafoniw sɔrɔ a fɔra k'a fɔ février k'ale bɛ bɔ tuma ka sa ko Mali mankan a bɛ ban mankan min bɛ yen bi o da ye CEDEAO ta de ye n'o tɛ fɛn min n'o muritigɛla tigilama ko ye o banna an bɛ waati min na komi sisan a tɔ ye min ye hali Kidali ko basi foyi tɛ Kidali la tan bi an bɛ waati min na komi sisan o la kunnafoni minnu nana a yirala k'a fɔ Mali ko ni opération bɛ senna bi n'o olu kɛlen bɛ ka fɛlɛ bɔ terrorisiw ye o kɛlen bɛ ka dankari kosɛbɛ laban in na yɛrɛ terroriste caman a yɛrɛ di Mali ma o taara ka taa a lajɛ a ti bɛn kɛlɛ in sera yɔrɔ min na n'u m'u yɛrɛ ɲini ko a tiɲɛn'u bolo kosɛbɛ o kɛra sababu ye terroriste caman ye marifaw bila ka n'u yɛrɛ di Mali sɔrɔsiw ma nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko bɛ cogo min na bi n'a kɔni kɛra lakana nasira ye bi in na kɔni ko maa caman seginna ka t'u ka mariforow la caman seginna ka t'u ka yɔrɔw la i n'a fɔ kunnafoniw y'a jira cogo min na o siratigɛ la a jirala k'a fɔ yanni février kalo kɔni ka sa a ka ca Ala fɛ Kidali o Mali yɔrɔ o yɔrɔ Mali baarakɛla kan ka kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ko a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ o yɔrɔ kofɔlenw la o y'a sɔrɔ kunungo CEDEAO jamana ɲɛmaaw olu ye lajɛrɛ kɛ Akara o lajɛrɛ bolila fɛn min kan o y'a ye k'a fɔ ko coup d'état min kɛra Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko o dun bɛ fɛ ka ɲɛngin ta ka ɲɛsin Burkina ma o kɔni ye Burkina sen bɔ CEDEAO ko bɛɛ lajɛlen na nka ko o ma sɔn tuguni ka sariya wɛrɛ ta walima gɛrɛntɛ wɛrɛ ta k'o ɲɛsin Burkina ma ka d'a kan ko daminba ye taabolo min yɛrɛ o la ko o taabolo a ka ca Ala fɛ k'o na se ka bɛn fɔla donna a nataw la min ye Mali ko ye ko kabiri la ko Mali ma sɔn ka fɛn di fɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka a yira k'a fɔ ko kalafili bɛ se ka kɛ nin waati in na fo n'a kɛra san 5 min ko fɔra o y'a sɔrɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mohamed Ali Batili
ale kɔni y'a jira n'ale minisiri kɔrɔ ye tuma min na ni jamana ɲamakɔrɔ ala ma hinɛ la Amadu Tumani Ture tun bɛ fanga la ale y'a jira k'a fɔ ko jalakiliba bɛ na CEDEAO sɔrɔ ko in na n'u b'a kalama ko a tɛ kɛ fiyewu ka d'a kan ko nin tɛ CEDEAO sariya si la wala ko min bɛ yen bi malidenw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kan kelen fɔ san'an ka bɔ nin gɛlɛyaba in kɔnɔna na tan halisa CEDEAO kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko u y'a ja k'a fɔ welewele bɛna se Laginɛ fana ma ko Laginɛ jamana ɲɛmaaw k'a lajɛ ka kalafili boloda walasa i n'a fɔ Nana Akufo-Addo y'a fɔ cogo min na ko CEDEAO jamana bɛɛ ni ka démocratie ko don galama la ko sani ka don galama la ko u b'a wajibiya walasa olu ka don fɔ waati fɔ joona waati min bɛ se ka kɛ sababu ye ka kalafili kɛ a kɔnɔna na. Faransikaw fɛ yen a ko kɔni sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara kosɛbɛ jalakili caman bɛ ka ta bi ka ɲɛsin Emmanuel Macron ma ko a ka baara a kɛcogo man ɲɛ ka d'a kan ko a ye fɛnw kɛ nin kɔnɔna na minnu tɛ bɛn sariya la wa ko ko bɛ bolo min kan tan bi Mali kɛlen ka Faransi lasigiden gɛn ko a fisayara nka a yirala k'a fɔ Emmanuel Macron fana a ka ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ ka min tun kɔnɔ n'a tun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa k'o kɛ yanni kalafili cɛ o de ye Mali ko nin o n'u ɲagaminen don a bolo bi o de kosɔn fo ka na se sɔgɔmada in na ma Emmanuel Macron ma se k'a fɔ maa si ma k'ale bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye a gɛlɛyalen b'u bolo yɛrɛ bi kosɛbɛ ani kunnafonitanya kɔni tun bɛ Faransikaw de la ko caman bɛ Mali kɔnɔna na o tun t'o kalama o de la député caman y'a ja k'a fɔ ko min ka fisa bi Faransi sɔrɔdasi minnu bɛ Mali la k'u ka bɔ Mali la force Barkhane k'u ka kasaw ani kosow k'u ka bɔ Mali la farikolo ɲɛnajɛ nasiraw la Cameroun binna a b'a dɔn k'a fɔ Egypte kunungo u ye dankari Cameroun na a laban ye min ye n'Ala ma ko kɛ kari don Cameroun a hakɛto ni Egypte ale ni Senegal bɛ nin kuwa da ɲɔgɔn na n'o ye an tolalaban baaraw ye aw ni n'o bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn k'a fɔ aw kan bɛn n'Ala sɔnna ma siɲɛ wɛrɛ a to bɛ nin ka salamu